Sudan, kɛlɛ juguyara u ka jamana finitigiw ni jɛkulu maramafɛntigiw cɛ kunun kari. Nin y'a kunɲɔgɔn 12 ye fitinɛba waralen don u ka jamana faba ani marabolo caman kɔnɔ. Senegal, fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko ye wele bila a kanubagaw ni jamanadenw ma kunun kari k'a fɔ k'u ka bɔ ka nisɔngoya taama boloda ni ale kɛra minɛfɛn ye u ka jamana fanga fɛ. A ɲangira juin kalo waati ka bila san 2 kaso la ka sabu kɛ k'a benna sungurudennin dɔ. Uganda, ka kɛɲɛ ni hakilina dɔw kɔni ye min tara sariyatigiw fɛ Faransi. Uganda jamana y'a yira k'u ka pétrole dingɛ kura baaraw bɛna daminɛ ka kɔn san 2025 ye. Faransi taji cakɛyɔrɔ Total Energy kɛlen kɔfɛ ka wulikajɔ hakilina dɔw ta. Kenya, sɛnɛkɛlaw minnu bɛ Kibera, Nairobi fanfɛyɔrɔw la ye sɛnɛ taabolo kura dɔw sigi sen kan hali ni k'a sɔrɔ jiko dɛsɛ bɛ u ka jamana kɔnɔ walasa ka se ka baloko dɛsɛ kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. Libi, Pologne dugujukɔrɔla ɲinini cakɛda dɔ ye u ka baaraw daminɛ u ka sigida la yɔrɔ min bɛ wele ko Tolmeita san 12 a baaraw lajɔlen kɔfɛ.